alamisa ye avril kalo tile 10 ani 7 san 2025 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Ni dɔgɔkun in daminɛna AES armée de l'air maaw olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ an ka faba kɔnɔna na u kan ka baara minnu kɛ ani u kan ka fɛn minnu sigi sen kan u bɔla ka kuma olu kan o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni chef d'état-major généraux ye olu bɔla ka u kunda Burkina Faso kan capitaine Ibrahima Traoré ale yɛrɛ kɔni bɔla ka audience ba kɛ ni nin ma ko fɔta ninnu ye chef d'état-major généraux ni ale chef d'état-major généraux de l'AES ni ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba dinen no Mali ale chef d'état-major général ma ni ale bɛ wele ko Général Oumar Diarra a yirala k'a fɔ u ka ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u bɔla ka taa gafe ka a ta k'a di Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ma capitaine Ibrahim Traoré u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ɲagalilen no kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni ka baarakɛta ninnu na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni ani hɛrɛ cɛ ko o yɛrɛ kɔni tɔ man jan tuguni ko baara fanba ko o yɛrɛ kɔni kɛla ko nka ko u yɛrɛ kɔni tɛ se ka nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a sɔrɔ u ma taa gafew ka taa o yira u ka jamana ɲɛmɔgɔ la capitaine Ibrahim Traoré ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ministre minnu ka baara bɛnnen no lakana kunkan ko ma ale ni fɛn min an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka nin baara in yɛrɛ kɔni kunba ye min ye sa o de walasa fɛn min yɛrɛ kɔni fanga o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi sen kelen ka cogoya min na ka lakana ko o sabati an ka jamana kɔnɔna na. An ka marabolo maaw ni olu kun bɔla ka wuli ka jɔ basigi sen kan walasa lakana ale ni basigi u bɛ se ka sinsin cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na ni o hokumu de la u yɛrɛ kɔni nana ni waleya fɛn min yɛrɛ kɔni ni telefɔni pisi ye olu bɛ se ka identifier cogoya min na a yirala k'a fɔ waati kofɔta min yɛrɛ ni o dila jamana kɔnɔdenw ma ko o yɛrɛ kɔni waati kofɔta o yɛrɛ kɔni sela kabi tarata don avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na min yɛrɛ kɛra sababu ye k'a to maa caman u ka pisi kɔni tigɛla a yirala k'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni ka pisi tigɛla sa olu caman ma se ka taa u ka pisiw identifier fɛn min yɛrɛ kɔni ne nin bɔlɔlɔ baarakɛla ninnu ye u y'a yira k'a fɔ maa caman olu yɛrɛ kɔni ye baara in négligé ka sababuya kɛ waati kuntagalajan o dil'o ma walasa u bɛ se ka na u ka pisiw identifier cogo min na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni orange ale yɛrɛ kɔni so ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni nɛgɛjurusiyara ninnu so caman olu yɛrɛ kɔni falen no buna adamadenw na walasa u bɛ se ka taa u ka pisiw identifier cogo min maa caman olu yɛrɛ kɔni u ka gɛlɛya yira ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni fɛn ye sɛgɛn ka bon kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni orange baarakɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka u seko n'u dɔnko yira walasa fɛn min yɛrɛ kɔni nin ma ko fɔta ninnu u ka pisi bɛ se ka identifier cogoya min na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni waati jamanjan d'u ma ka u sigi ka u makɔnɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko maa caman o yɛrɛ kɔni bɛ u ka sow dalalaw la walasa u bɛ se k'u ka identification kɛ cogo min na u y'a yira k'a fɔ u bɛ u ka wulikajɔw sigi sen kan walasa ka nin ma ko fɔta ninnu ka u ka pisiw identifier u y'a yira k'a fɔ nin yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min kama sɔn o de ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ka lakana ye walasa u bɛ se ka sinsin. Ka sanga ni seko ale ni dɔnko kunkanko ye an ka ba Maliba ale artiste min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Wizi Wozo ni Mali rapper don a yirala k'a fɔ ale minɛna an ka lakana tigilamaaw kun fɛ a bɛ wagati dɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ a kun kɛlen don ka dɔnkili da dɔnkili min ni o yɛrɛ kɔni kun ma kɛ an ka lakana tigilamaaw fɛ la ye a yirala k'a fɔ a tun minɛn'o kɔnɔna na ni u tun tilala k'a labila ka sanga ni a ka examen ko kunkanko ye ni a yirala k'a fɔ a tun bɛna bagi kɛ a bilalen o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ni tile fila yɛrɛ kɔnɔna ale yɛrɛ minɛna tugun ka sanga ni a yɛrɛ kɔni dɔnkili da ɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yakubi o yɛrɛ kɔni taara plainte don Wizi Wozo ale tɔgɔ la o y'a yira k'a fɔ a bɛ lakana tigilamaaw ka bolo kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko nka ni ala ye juin kalo tile 16 yira na san 2025 kɔnɔna na ko a ka kiriw kan ka tigɛ. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ ka diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 002
823 79 09 46 46 jawano service ka haklina mi dembaya kele so kele couche apinaisa ale couche couche mini anana demasa ulu lafiyali kama couche apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosebe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro couche apinaisa nya don dena ko ay nyegene bora couche fe o te couche apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te couche apinaisi de masaw ay couche apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 couche apinaisa de masaw lafiya ameta ko kan kibaro la kerenkerani ala Burkina Faso avril kalo kle fla samba fla ani muganduru konnana american kala kana nyemati la mambe noni ale bebele ko general la Michael Langley ni africom nyamaru airala kafo ale bola ka kuma kando ta kanya shi Burkina Faso ale ko kan ko ministre makuma minu yere konnana ni airala kafo kuma inte chenye o okum de konnana general la Michael Langley abola ka kuma mi fosa aya ira kafo ko aka kuma konnana ko famere ko ni Burkina Faso ale yere ko ni duguru jugoro foni kerenkerani ala uka sanu yere ko ni wari ko yere ko ntala kaseka na fanyo ko ka sababu yake fami yere ko ni uka jamana nyamogo ay kapitena Ibrahima Traoré ko aleka barade ko ka uka dugu jugoro fon ko ulu yere ko ni wari ko ota ka de irisila kama ko ka sababu yake ko irisibe uka lakana ko ko yere ko ni deme o okum de kon nana fami yere ko ni uka ko kan ko Burkina Faso ale ko kan ko ministre karamoko Jean-Marie Traoré ale bola ka a jabi aka jabi yere kon nana sa aira ka fo kabi ukani fanga yere kon damne nani abe san flan nyogon ko bosa ku yere kon bala ka bulika jo ku yere kon isigi senga uka dugu kon nana fem yere kon ne kele kemino ye ku yere kon bola ko chamasa jite yoro munu na ku yere kon ne bulika jo ke ka jise oro nunu bela fem yere kon ne docteur so ye kalan so aleni siraba ku yere kon bola ko bela jelengla o temene ko fe ko uka kuma yere kon nana tuguni a ira ka fo fem yere kon uka brusi kon nana we ku yere kon be ka bulika jo ke wala sa kala kana sigi senga oro nunu ko fota kon nana ko ayre koni jigila general Michael Langley la ko sebe ka sangani akani kuma ifole ko aya jatemne kaye ko ni kuma ikon kuma ngabo alida ko kuma mi yere koni flane ko na abola ka fota nto ko ni kuma ko ulu yere koni bo jate ko ka politique mauka kuma de ko ulu bala ka bulika jos kisinga ko sebe Burkina Faso ale jamana konnana alisa ameto ameriki aleka kunafonyo konnana abe wakati janyo ko bo fami yere konni ameriki jamana uga jamana nyamogo Donald Trump aleba la ka bluga jo sigisinga mamunumbe uga jamana konnana ni papiete ulula ni abala ka uluge ngabuka jamana konnana o temene fene ko fetuguni mina mununi ulube bo jamana warela ka do uga jamana konnana ni ayre konni kala ka bluga jo ketuguni ka do fara ulu yere konni taxi songoka o okum de konnana sa awila ka turuko o se shin jamana ma ayra ka foni minomine be bo shin jamana na kadu uka jamana na dobe fara o taxi songoka ni are fene klala kadu ameriki jamana konna na tuguni ko o fere fen soko ko dobe fara uka ina foni fere fami yere kon be fere ashini wakele na ku were kon be do fara uka ameriki jamana na kata sifo wa flan koma o okum de konna na fami yere kon shin jamana e ale fene yake o chugo kenena ni minemi mebo ameriki kadu uka dugu konna na were kon bola ka do fara o taxi songoka ka kla tuguni ka do fara o fere fen songoka ina foni fami yere kon be soro wakele nyoko kola were kon bo o fere fo wa fla aniko oto menen ko fe shini jamana ale klala tukuni ka ngani akurata kunu arabadun avril kalo klita ani woro samba fla ani muganduru konnana aka ngani were konna uaira ka fo uyere kon bina wale ado ko lubo ma ka sangani uyere kon kun kenenu ka komani munuke ameriki jamana bolo kerekerene ala u ka compagnie min be noni ubawle ko compagnie nationale boyi aira la ka fo ku uyere kon komani munuke ulubolo ku ubina ulu komanu be anide ka sababu yake shini jamana ko ay kunye avion do were kon komande kerekerene ala ni ame oluwele ko panguru olukun commande la ameriki jamana bolo ni ore kon beta a pankuru beta ayre soro keme saba ore kon nyokon kola kuna fonya do olu yere kon bola ka ira ka foko panguru nunu ko olu yere kon ka chani obe ko ka sababu yake ko shini jamana la ko ma chama olu yere kon be panguru sa ko ere kon to dugula o te menen ko fo ya ira ka fo maison blanche ko ale yere kon ne wele bla wala sa ubese ka nyokon dala jan yere kon ke chugo amina ko ayre kon ka daele le no bela jenen wala sa ubese ka kuma nyokon ke ka foka ben ulu yere kon ke wala sani ko ale be se ka banchu gamina
kunnafoniya kuncɛ an bɛ taa Namibi a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Namibi ale jamana ɲɛmɔgɔ ye ale bɔra ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka Amerikɛnden fɛn fɛn bɛ u ka jamana kɔnɔna na ko maa 500 ɲɔgɔn kɔ ko o gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na ni farafin jamanaw bɛ fɛ ka bɛn ku u kan ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ a yɛrɛ kɔni bala ka dugu wɛrɛ maaw ko olu gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la ale yɛrɛ kɔni bɔra ka wuli ka jɔ sigi sen kan a y'a yira k'a fɔ ni Amerikɛn n'i bɛ fɛ ka don u ka dugu kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jamana visa ye ko fɔ k'a i ko sɔrɔ ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni farafina jamanaw ye k'a ka dayɛlɛlen no olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka don cogo min na olu bɛ se ka bɔ o cogo kelen na a y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na farafina jamana bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen walasa u bɛ se ka se sɔrɔ. Ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an ka foli b'an kɔkɔrɔmadonbagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Janwado service ni olu ka baara bɛnnen no terrain ɲuman olu feerelen no ali so jɔko ɲuman u ka yɔrɔ bɛ Banangɔrɔni ale ni Senu fɛn min yɛrɛ kɔni u ka Banangɔrɔni terrain o yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 5 ani 100,000 ɲɔgɔn kɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senu ta ye o bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 7 ani 100,000 ɲɔgɔn kɔ la o ne e maa o maa n'i bɛ fɛ ka lafiya o sɔrɔ sojɔko kunkanko la n'i bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ terrain ko kunkanko la i ma don Janwado service la olu ka baara bɛnnen no nin baara damadɔ ninnu de ma o tɛmɛnen kɔfɛ Apinasi an bɛ foli belebeleba d'a ma olu fana y'an kɔkɔrɔmadonbagaw ye olu nalen no walasa ka denbaw ale ni denw ka olu lafiya olu ka baara bɛnnen no kusi ɲumanw de feereli ma ni olu ka kusi don den na fiɲɛ bɛ don a fan bɛɛ fɛ wa a kusi a yɛrɛ kɔni tɛ kɔlɔlɔ lase i den ma denbaw walasa a ka lafiya a y'an ma don Apinasi la ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na